an y'o de fɔ nin y'an ka walawalali kɛnɛ ye Umaru Baro Sidibe. Antoine Solange ini ɲantuma an bɛ filɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa min yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. Hakaja. Ayiwa bi walawalali la ko ŋaniya dɔ taara jamana kɔnɔ an ka feerefɛn dɔw bɛ yen minnu bɛ taa feere jamana kɔ kan. Ayiwa ko dɔw ko o feereli jamana kɔ kan o dulon bɛ fɔlɔ. Yala an ka don feerefɛn ninnu na ayiwa a dulonkun kɛra jumɛn de ye. Ayiwa Antoine k'i fo nin ɲininkali in na. Bisimila. Barisa i n'a fɔ salon ni ɲɔgɔn tuma na. N'o ye 2021 ye. Awɔ. Miirina min talen filɛ nin a taara ni a ɲɔgɔnna delila ka ta. Donc nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye. Ɲina ni miirina in nana k'a la kurakuraya. Awɔ. Ka hakilina la kurakuraya walima ka décision in a la kurakurayara ɲina. O de ka fɔ ko ka labɔli kɔ kan minɛn labɔ kɔ kan. Minɛn bɛɛ lajɛlen tɛ minɛn dama dama de fɔra. Ayiwa. A bɛɛ bɛ tali kɛ ka kɛ ni dala dumunifɛn dɔw. Ani baganw bɛ balo ni fɛn dɔw ye. Hakili la miirina ninnu taara ka ɲɛsin o fɛn dama damani ma. Bisimila. O fɔlɔ o ye kɔɔrikolo ye. I b'a dɔn o nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. Awɔ. Ni kɔɔrikolo bɔra yen o ye turuto min n'ale bɛ kɛ bagan dumuni don. Ka se saɲɔ ani kaba ani malo min yɛrɛ bɛ sɛnɛ an fɛ yan. Hakili la o fɛn dama damani de fɔra ko bɔli tɛ se ka kɛ n'o ye exportation ye. An b'a fɔ importation ko exportation. Min bɛ labɔ. Voilà min bɛ labɔ. Ko k'o labɔli ko k'a ɲɔngiri fɔlɔ a ma fɔ ko k'a dabila dɛ ko k'a ɲɔngiri fɔlɔ. Ayiwa. O de ye suspension ye. Ayiwa nin miirina in kɔni taara semaine tɛmɛnen. Ayiwa Umaru Baro. Hakili la maliden caman y'i ta fɔ a ko la. Bisimila. O tumana i y'a fɔ cogo min ko kudayi tɛ k'a jɔ mɛ fɔlɔ o tumana o b'a jira k'a fɔ i da don fɛn minnu na nin ye a dɛsɛ bɛ Mali kɔnɔ an yɛrɛw mago de b'a la wa wali min bɛ bɔ min b'anw fɛ a tɛ an yɛrɛw bɔ fɔlɔ de. I ka ɲininkali a nafa ka bon. Hakili la maa tɛ wuli tile kan dɛrɛ fɛ ka nin hakilina sugu ta. I bɛ taa sɔrɔ jate dɔw de minɛlen don. Minnu b'a jira k'a fɔ ko ni nin labɔli kɛra. Ni nin minɛn ninnu labɔra. Awɔ. A bɛ se ka kɛ sababu ye ka na gɛlɛya di an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ. I n'a fɔ rapport dɔw yɛrɛ bɔra kɔsa in na. O de ye k'a fɔ insécurité alimentaire. Ko fanga bɛna bonya an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ. Donc n'o ye da dumuni ye c'est à dire sɔrɔ mun b'an bolo foyi t'a an ye sɔrɔ minnu kɛ. An ye produit minnu fɔ sa olu hokumu kɔnɔ. Foyi t'a jira k'a fɔ ko o bɛ an yɛrɛ bɔ. N'o tɛ an yɛrɛ bɔ o b'a jira k'a fɔ ko kɔngɔ o kun b'an kan. Hali n'a y'a sɔrɔ a tɛ yɔrɔ dɔw yɛrɛ la ka ban kɛ. Walasa ko insécurité alimentaire. Ani k'olu kunbɛn. Walima ka dɔ bɔ a fanga la an kan. Nin miirina ninnu bɛ ta. Ayiwa. Donc hakili la tali a kɛra o hukumu kɔnɔ. Barisa jamana ye fɛn dɔ ye o de ye k'a fɔ o ye ka sini ɲɛsigi walima ni kungo minnu bira ka se k'olu basi. Ni nin alertes dira jateminɛlikɛlaw fɛ ko nin bɛ na ni jamana ma fɛn kɛ i b'a ye a jalaki bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ. Hakili la wulikajɔ in kun ye o ye. Ayiwa. Ɲininkali dɔw bɛ yen Umaru Baro Sidibe. Min ye jago ye Adama baara ye. Ayiwa nafaba b'a la an ka jamana kɔnɔna na. Nka i b'a ye k'a fɔ maa minnu fana bɛ bɔ ni minɛnw ye ka t'u feere. I b'a ye k'a fɔ u ka sɔrɔw fana bɛ a la. Hali ni fiɲɛ mana wuli bɛɛ bolo b'i kunna cogo o cogo min bɛ yan n'o t'an bɔ an kan k'an poro an daw kan. Nka a bɛ kɛ sababu fana ye o yɔrɔ dɔw fana na minnu bɛ bɔ n'a ye ka taa feere ka dɔ bɔ u ka sɔrɔ la. Yɔrɔ balansi ayiwa a na jɛngɛ dɔɔni yalima kunnafoniw bɛ hakilina la jamana ɲɛmɔgɔw fana ye kɛ mɛ ka janto kɛ olu la wa. Ayiwa Antoine bamananw b'a fɔ ten ko kulusi a ɲiginɛ
o ka fisa n'a jɛnɛ ye awɔ n'a jɛnna a bɛ gɛlɛya o ayiwa i ye mun fɔ nin ye o ye jɔrɔnanko ye barisa ko si tɛ yen ko kɔlɔlɔntan don ni miirina in taara walasa ka kɔlɔlɔ dɔw o datugu hakili la a bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ dɔw fana dayɛlɛ mɔgɔ dɔw kan bisimila nka nin bɛɛ n'a ta jama fanba de ka hɛrɛ bɛɛ lajɛ ayiwa hakili la hakilina in taara walasa jama fanba o ka se ka hɛrɛ sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu fana dayirimɛ sigilen don ka nin minɛnw labɔ dɔrɔn jamana kɔ kan ka sanni feere sira kan ka se ka tɔnɔmadali kɛ barisa fɛn minnu fɔra nin a dɔw la yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ a sɔngɔ ka nɔgɔn an fɛ yan donc n'i b'a labɔ ça veut dire que i b'i ka tɔnɔ sɔrɔ a kan kosɛbɛ tɔnɔ ɲininaw dun a fɔra ko sugu ye tɔnɔ ɲininaw ta ye awɔ maa minnu b'a fɛ ka jago kɛ cogoya la o yamaruyalen don n'o ye sugu feere le ko marché libéral awɔ maa kelen tɛ wuli tile kelen k'a fɔ k'i b'i ka hakilina sigi jama kan sugu kɔnɔ donc hakili la ni tiɲɛ no a bɛ kɛ ngɔri ye ka ɲɛsin hakilina mun ye n'o ye la liberté de commerce ani marché liberté mun bɛ lafiya min dilen no maa o maa ka se ka jago tɔnɔmadali kɛ hakili la a bɛ dan sigi o la dɔɔni mɔgɔ dɔw fan fɛ nka laɲini ye mun ye o ye jama fanba o ka hɛrɛ ye o ka hɛrɛ ye ayiwa Umaru Baro Sidibe n b'i latɛmɛ Umaru Koyita ma ɲininkali dɔ b'a fɛ Umaru Baro Sidibe an b'a ye ni jamana ye nin décision sugu ninnu ta i y'a fɔ cogo min kabi salon a taara ɲinɛ fana a taara yalima an bɛ se k'a fɔ u ni maa minnu bɛ bɔ ni nin balo ninnu ye u n'u sigira ka kuma a ko de ka fɔlɔ yanni a ko ka bila sen kan wa ayiwa an ka ɲininiw na an ma ye k'a fɔ ko hakilina mun taara nin ko a taara ka kɛ ni sigikafɔ dɔ kɔfɛla ye an ka ɲininiw la an m'o ye fiyewu an kɔni ye min ye o de ye k'a fɔ ko hakilina in taara jamana ɲɛmaaw fɛ ko cakɛda fila bɛ yen n'o ye douane ani direction nationale du commerce et de la consommation de la concurrence k'olu ka hakilina in waleya donc olu kɔni fila cira k'olu k'a lawaleya donc k'a fɔ ko sigikafɔ de kɛra maa minnu degun bɛ se maa minnu kan walima labɔlikɛlaw walima jagokɛlaw ko sigikafɔ de kɛra an ka kunnafoni ɲini ma permet ka se ka jaabi sɔrɔ o la nka tiɲɛ ye mun ye jamana dɔw la ni nin hakilina sugu taara a mesure bɛ mɔgɔ minnu frappé directement hakili bɛ to o la n'o ye mesure d'accompagnement ye o bɛ ta k'olu sɛgɛrɛ walasa u ka jago kana na bi o kuma ma o waleya kuma ma fɔ jamana caman a bɛ kɛ ten o waleya kuma ma fɔ anw ta in na wa ayiwa mɔgɔ i bɛ kuma ka da i ka dɔnni yɔrɔ la kunnafoni minnu b'an bolo an ma fɛn sɔrɔ mun bɛ se k'a to k'an bɛ kala turu o kow la ko o kɛra walima o ma kɛ i y'a fɔ k'a fɔ nin décision in a taara walasa cogo min na ka kɛ ni diɲɛ gɛlɛya ani baloko gɛlɛya yalima mesures talen don walasa cogo min na nin fɛn minnu fana filɛ nin a bɛ se ka cari an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna sabula i b'a sɔrɔ k'a fɔ balo dɔw olu fanga ka bon fan dɔ la i n'a fɔ Bamakɔ fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ sɔrɔ n'i taara marabolo wɛrɛ la olu sɔrɔya olu bɛ gɛlɛya yalima mesures talen don ka se ka o waleyaw sigi sen kan wa mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko mesure talen don Umar barisa suma minnu kofɔlen filɛ nin ye mada la n'a caman bɛ sɛnɛ Bamakɔ yɛrɛ yan a caman sɛnɛli bɛ kɛ marabolo de kɔnɔ ayiwa donc mada la ni c'est à dire fɛn minnu don i bɛ taa sɔrɔ a bɛ tɛmɛ Bamakɔ yan de généralement caman bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ bɔ marabolo kɔnɔ mais a bɛ transiter Bamakɔ ka se ka bɔ kɛnɛma ni a jateminɛli kɛ donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko hakilina mun talen don u kɛlen don ka mesure bɛɛ lajɛlen ta walasa ko in yɛrɛ ka se jamana fan bɛɛ fɛ jamana fan bɛɛ ka se ka contrôler mesure in ta kun ye mun ye i bɛ taa sɔrɔ insécurité alimentaire min n'an b'a fɔ i bɛ taa sɔrɔ a fanga man bon kosɛbɛ capitale kɔnɔ fanga de ka bon kosɛbɛ i ye marabolo minnu fɔ o marabolo dɔw la
barisa dɔw favoriser no dɔw ye donc ni n'a fɔra ni hali n'a fɔra ko sumaw tɛ labɔ par exemple e min b'i ka togoda la n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ i b'i yɛrɛ minɛ hali n'a sɔrɔ e ye sanni feerekɛla ye i b'i yɛrɛ minɛ ni fɛn minnu fɔra n'olu b'i bolo i bɛ taa sɔrɔ aw b'a a consommer sur place aw bɛ sanni feere kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ sur place o bɛ kɛ sababu ye dan tɛ kari baloko ani maaw bɛ bila hakili papa min na hali ni nafolo b'i bolo kuma dɔw la i tɛ fɛn minnu fɔra i t'u sɔrɔ walasa misiw ni baganw ka balo u mago kɔni bɛ turuto in na n'a fɔra ko o tɛ sɔrɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ donc hakili la an bɛ se ka mun fɔ yɔrɔ la o ye ayiwa Umar ka ɲininkali tɛmɛnen kɔfɛ Umar Baro Sidibe waasa ka bɔ walawalali kɔnɔna la nazara ko ma ko moralité ayiwa ni hakilina in kɔnɔna la kalanbulon jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ malidenw fɛ kalanbulon min bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ Antoine o de ye k'a fɔ an b'a bisigi k'a fɔ ko maa minnu ye hakilina in ta n'o ye jamana marabaaw ye u tɛna n'a ta ka fuguri kɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ dɔrɔn parce que a sugu la u bɛ hakilinaw ta dɔrɔn barisa rapports Nations Unies ni système d'alerte précoce bɛɛ bɛ rapports kɛ ko kɔngɔ bɛ nalen kosɛbɛ walima insécurité bɛ yen baloko sira fɛ walasa k'a jira ko jamana bɛ fɛn dɔ la a sugu la u bɛ nin sɛbɛnfuraw ta dɔrɔn k'a cari nka i bɛ taa sɔrɔ a caman na yɛrɛ hali moyen yɛrɛ t'u bolo ka se ka mise en œuvre kɛ ni ka a lawaleya a bɛ fɔ ko fɛnw tɛ bɔ i bɛ taa sɔrɔ a dɔw la yɛrɛ a bɛ bɔ barisa frontière minnu b'an ni jamana wɛrɛw ni jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ a fɛnw caman bɛ labɔ cogo dɔ la an yɛrɛ b'a fɔ ko trafic sira a dɔw yɛrɛ la yɛrɛ administration yɛrɛ ye complice ye walasa k'a fɛn dɔw labɔ ayiwa donc baara in a bɛ gɛlɛya n'a y'a sɔrɔ jamana ma miirina in ta ni sɛbɛ yɛrɛ ye a ma ta dɔrɔn k'a fɔ ko a ka ye dɔrɔn k'a fɔ k'an fana ye fɛn dɔ kɛ ne bɛ se ka kalanbolo min sɔrɔ a kɔnɔ o y'o ye ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ bi walawalali yɛrɛ nin kɔni ye a selen a danna i bɛ bɔ ni kuma jumɛn ye ayiwa Antoine k'aw fo bisimila ka filɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo ayiwa k'a fɔ ko ala k'a mɛn nin na n'ala sɔnna min na mi an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn merci ayiwa an filɛbaaw nin kun ye Umar Baro Sidibe ale nana walawalali kɛ bi ko jamana ɲɛmaaw ye ŋaniya ta fɛn min ye feerefɛn dɔw bɛ yen a y'olu boli ko ka dansigi o la fɔlɔ sabu ka d'a kan a mago yɛrɛ bɛ an ɲɛ diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi a bisibasalen don o fana sɔrɔ kow ta fan fɛ jamana ɲɛmaaw ye hakili jagabɔ kɛ k'a jira k'a fɔ n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye nɔgɔya fana bɛ don anw ka ko la kosɛbɛ Umar Koyita e kɔni tɛ dansigi bita in na de ye kosɛbɛ an bɛ yɛrɛ fo kosɛbɛ k'a daminɛ kununko fɔ bi wulikajɔw kunnafoni ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan a ko ma nɔgɔ kosɛbɛ ayiwa bisimila yanni ka bɔ yɔrɔ kumasoba kɔnɔ mun b'i bolo bi Antoine Dambele an bɛ an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen de fo maa minnu bɛ yen nɔ ko olu kɔni bɛ soli k'u sɔgɔna an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka kanuya n'u ka waleyaw la an bɛ Bami Dawu an b'a fo ale b'an lamɛn sɔgɔma o sɔgɔma Daramani Jara Babugu Dara an b'a fo Tata Jawara muso kisɛtɔw ma ɲɛma an b'u bɛɛ lajɛlen fo ayiwa n'i ye Bami Dawu ka foli kɛ i bɛ jeliminɛ ta Dambele ka foli da o kan sabu olu de bɛ jɛ ka tere la ɲɔgɔn fɛ o tuma an ka foli w'olu bɛɛ ka se ko bɛɛ lajɛlen fo min ye an ka marabolo fɛn fɛn bɛ minnu bɛ sɔgɔ ani an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye jamana fana kɔ ka Afiriki gun ka Europe gun ka Asie gun ka Océanie gun ka an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen maliden minnu bɛ yen u bɛ an lajɛ kosɛbɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na baara in ye jɛ ka baara ye min ye Seydina Umar Keyita ka se Fuseni Dawu ma ka se Dramane Konema ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɛra k'u bolo fara ɲɔgɔn kan min ye ka se ka ayiwa anw kumakan ɲuman ni ja ɲuman lase aw ma ɲɛmaayaso o ka bonya kɔnɔna la marikacɛ dɔw ka se Zakariya Fɔnba ma ni Ala sɔnna a ma n'anw wulila nɛgɛ kaɲɛ 9 dugu kunkanko Adel Samake ale bɛ na ni kumakun ye bi ayiwa min bɛ dugu kunkan bi aw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ o la nɛgɛ kaɲɛ 10 sanga 20 ɲɔgɔn na min ye donkibaro sɛbɛnw ye revue de la presse a bɛ fɔ ten nansarakan la ayiwa o bɛna walawalali kɛ Isu Karabati ka se Lamusa Sanogo ma wali ka se Antoine Dambele ma ayiwa fɛn min ye o walawalaliw olu bɛɛ lajɛlen fana bɛna kɛ nɛgɛ kaɲɛ 12 waati farikolo ɲɛnajɛ tigilamɔgɔw olu fana bɛ kɛ yan ni ka se ka aw kunnafoni o kumana aw sɔgɔlen ka to Renouveau Télé la sabu wasa bɛ o de la kosɛbɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn
ko bɛɛ kelen kelen k'i wasa don yɛrɛ la sabu diɲɛ fa bɛɛ ko ye don o don ye ko ye sema kɛ ma don min o n'a fɔ nin ne kun ye bi ta ye ayiwa ne fana nana ka maa minnu ka na ayiwa olu nana bila bi Fanta Tumota a bɛ sɛgɛnna fiɲɛ bɔ la an bɛ foli k'a ye a bɛ yɔrɔ min na ka foli kɛ Isa Kaba Sidibe ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni u bɛ sɛgɛnna fiɲɛ bɔ la nin waati in na ayiwa ne ni Janjo Masa ni Lamisa Sanogo tɛ de ani Umar Koyita aw n'an wasa don a la fɔlɔ yanni o waati ni o kunkurunin bɛ tɛmɛ o tuma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo i y'a fɔ i ka kunnafoni na min ye an balima chrétiens ye olu fana ka seli tɛmɛna n'o bi Noël seli ko fɔ ayiwa dugawu fɛn fɛn kɛra an bɛ dugawu don kɛ ani ka laɲini kɛ setigi Ala fɛ a ko dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi sankura fana o tɔ ye tile damadɔ ye an bɛ dugawu fana kɛ 2022 la an dɛsɛra fɛn fana Ala k'olu nɔgɔya an ye 2023 kɔnɔna la ka sankura hɛrɛ ni k'olu cɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn aw sɔgɔlen k'a to renouveau télé la wasa de bɛ yen a k'an bɛn waati wɛrɛ